Yasa ka Mali dɛmɛ a ka dekun ale ni a ka tɔɔrɔw la maa 24 mu ni olu bɔra Dakaru ka na Bamakɔ kɔnɔna na olu kɔni kun bɛnna ka tɛmɛ ni karidon ye an ka jamana kɔnɔna na. Forum de Doha ale ta ko 20 hukumu kɔnɔna na an ka ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale mun kun tagara ye Mali hukumu kɔnɔna na ale kɔni ye fɛɛrɛw dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ yasa an ka jamana ale ni Qatar u bɛ se ka u ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ka olu kɛ fo ka ja a bɔra ni kasabi dɔ ye olu jamana kɔnɔna na ka na an fɛ yan. Ni an bɔra ye an bɛna kuma dolantanw ka mun bɛ tali kɛ commune 3 sifinnakaw la olu kɔni wulila ka fɛɛrɛw dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ yasa Mali ale ni Tunisie ka dolantan mun kɛra kunun Coupe du Monde barrage retour ale kɔni hukumu kɔnɔna na yasa maaw bɛ se ka u lagɛ cogo min na. Ninnu de ye bisimila bakurubaw ye mun bɛna walawala aw ni sɔɔni. An lamɛnbagaw aw ni su i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kari tɛmɛnen ye mun bɛ tali kɛ maa 24 na olu minnu bɔra Dakaru u senna ka na Bamakɔ olu kɔni sera ye ka kɛɲɛ ni araba tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ ministre Choguel Kokala Mayiga la ale ni jamana kɔnɔden dɔw olu kɔni bɔra ka taa i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kɛnɛba sanfɛ ka taa ni maa ninnu ka u bisimila Amadu Asjara ale de tun bɛ yen nɔ. Farafina kumabɔlaw ni a bɛ wele nanzarakan na ko panafricains olu maa 24 u ye tile 36 taama kɛ ni a bɛ bɛn kilomɛtiri 1660 ma ni ka don an fɛ yan Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faaba kɔnɔ yan Bamakɔ ni ka taa u jɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya gitɔrɔnba sanfɛ Maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni ka kun kɛ k'u bɛ Mali kɔkɔrɔma don wa min ye Mali ɲɛmaw ye k'u bɛ u kɔkɔrɔma don u ka baarakɛta ɲuman na Farafina tɔgɔ la Maliden bɔra kosɛbɛ min ye ministre ɲɛma ye Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ u ɲɛfɛ min kɔnɔna na nin taamakɛla ninnu u ye jɔnjɔn ta ka a di ministre ɲɛma ma taamakɛla ninnu ka kuma lasela a ko Mali tɛ mara maa fɛ maa min maralen don maa wɛrɛ fɛ. Soutiennent le Mali et peuvent les soutenir eux dans leur propre territoire. An nana kana Mali dɛmɛ a kungo la Farafina den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka d'a kan Mali a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a nɔ tɛ min ye marabaga wɛrɛw ye olu de kɛn bɛ ka gɛlɛya sigi Mali kan an minnu wulilen don ni ka Farafina ka danbe sigi a ma an b'a fɔ Mali frontière fanga ɲɛmaw ye u bɛ min na hali bi u k'u cɛ siri jamanajɔ de don wa Farafina fɛlako de ye nin ye n'i y'a ye Farafina tɛ ka se ka taa ɲɛ bi a sababu tɛ foyi ye a marabagaw kɔ ka d'a kan u bɛ jamana wɛrɛw de lamɛn ni ka Farafina mara ni o ye o tɛna kɛ tuguni an wulilen don ka ɲɛsin Farafina bɛɛ lajɛlen ma wasa kelenya a bɛ se ka lasabati Farafina bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ta ye cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ministre ɲɛma a ko nin taamakɛla ninnu filɛ nin ye ka waleya ɲuman min ta ka ɲɛsin Mali ma ko u bɛ fo foli la dante min na ko wa Mali a bi a cɛsiri a ka kelenya kɛlɛ ani Farafina tagaɲɛ la. Jeunesse de bɛna Mali jɔ jeunesse de bɛna Afrique jɔ cɛ min bɛ Mali jamana kunna bi c'est un jeune aussi Assimi Goïta est de votre génération. Donnez-vous la main pour l'aider à réussir ce devoir de génération pour restituer ka Mali dambe na horen ka segama ale fana o ka génération de c'est un jeune Kaoufo président de la transition tola ka daminɛ nin taamakɛla ninnu wuli yɔrɔ la fo ka na u se an fɛ yan Mali kɔnɔ faaba kɔnɔ yan Bamakɔ min ye baɲumankɛ tɔn ye ni ale bɛ wele ko ONG Croix Rouge ale tun bɛ ka tugu u kɔ ni ka I hakili to u ka kɛnɛyaw la. Bon nin ko in ye an ka baara taabolo de ye en fait depuis frontière la an ye sécurité de mobiliser pour que u ka tugu taamakɛla ninnu kɔ u k'a lajɛ n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu joginna walima dɔw bɛ yen minnu mɔgɔ bɛ dɛmɛ na donc an ka sécurité bɛ tugu u nɔfɛ k'u dɛmɛ. Nin taama min filɛ nin ye ka ɲɛsin Mali ma a bɛ a jira Mali a ka to Malidenw ka mara kɔnɔna na wa min ye Mali ni Senegal ye a b'a jira ko bɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale. N'an bɔra ye an bɛna kuma an ka ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taara tagali mun kɛ Doha n'o ye Qatar jamana kɔnɔna ye ka kɛɲɛ ni olu ka forum ale ta k'u mugunan ye a bɔlen ye a nana ni mun bɛ tali kɛ nin kura ye ka na o fiyɛ Mali ale ni jamana ye olu ka bolodi ɲɔgɔnma dɔw kɔnɔna na a seginna ka na jamana kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ ani kasabi caman kɔni nana mun bɛ se ka to baarabolo caman bɛ yen olu kɔni ka se ka daminɛ ka wari ninnu ka u ta ka u don u la ni kuma ninnu kɔni lasew fɔlen filɛ nin ye maa bɛ se k'a fɔ mun kɛra filɛ nin ye
ministre ɲɛma a ka nin taama ye ko a kɛra tare wa ko nisɔndiyakow sɔrɔla a la wa yaasa ka se ka o kuma jaabi Seku Ɲame Bacili ale kɔni ye RPM ale tɔnden dɔ ye a ye olu kɔni jaabi di Fatumata Jalo ale ka kuma galamani na. Wagati mina gɛrɛntɛ jugu be an ka jamana kan an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale kɔni tagama kɛ ka taa Qatar ale jamana kɔnɔna na ka kɛ ni a ka nin tagama ye min ni o kɔni bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don Mali jamana ye ɲiningali la yalima nin tagamasen kɔni nafa yera wa taama in sen fɔlɔ tɛ nin ye an ka jamana ni Qatar jamana ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnmaw b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ dɛmɛw delila ka k'an ka jamana ye ka bɔ Qatar fan fɛ nka a mana kɛ cogo cogo premier ministre kan ka fɔ ni hakilina ye nin taama in na mais an fana man ka ko in lase niveau dɔ la peut-être ne bolo dɛmɛ min sɔrɔla nin taama in sen fɛ a ma se niveau mun na parce que dɛmɛ in yɛrɛ kuntala an ye mun mɛn ani an ye mun ye miliyari 15 de don franc CFA la donc miliyari 15 min n'a kan ka ɲɛsin kɛnɛyako ma a kan ka ɲɛsin kalanko ma a kan ka ɲɛsin denmisɛnw ka baarako ma donc n'i y'a jateminɛ a wari in kan ka dɔn da min fɛ i b'a ye k'a fɔ musaka in ma caya ka se o bɛɛ ma mais néanmoins acte kɔni a kan ka fɔ ka d'a kan nin b'a jira k'a fɔ waati la waati min gɛlɛya b'an ni diɲɛ maa wɛrɛw cɛ an ka se k'an bolo labɔ yɔrɔ wɛrɛ nɔfɛ an n'olu fana ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye hakilina ɲuman ye. Yalima Mali jamana bɛna se ka i ɲɛsin Qatar jamana ma togoya min na ka bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ CEDEAO maaw kelen n'u ka gɛrɛntɛ mun sigi u da la wa non ne bolo u tɛ ɲɔgɔn ye sira la c'est vrai an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔnya sabati an ni Qatar cɛ mais ani CEDEAO ka gɛrɛntɛ fɛn fila de don mun n'an bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na CEDEAO ye jamana minnu kɛlen don k'a lamini donc an kɛrɛfɛ jamanaw don an n'u jɛlen bɛ ko caman na histoire yɛrɛ y'an lié ɲɔgɔn na frontières bɛ an n'u cɛ an ka jamana fana bɛ juru caman ta IEMOA bolo donc n bɛ se k'a fɔ olu nafa ka bon an kan kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana minnu yɔrɔ ka jan na kojugu c'est vrai olu bɛ se k'an dɛmɛ mais u ni CEDEAO ka dɛmɛ fasuguya kelen tɛ CEDEAO ta in ye badabada de an mako b'a la kosɛbɛ. ɲiningali laban na yalima Qatar jamana bɛna se ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ni k'a dɛmɛ don Mali jamana yɔrɔ wa Qatar ka dɛmɛ bɛ se ka don an ɲɛ ka sɔrɔ a ma ɲɛsin communauté internationale ma ou bien a ma essayer k'an dɛmɛ anw ka kɛlɛ ta ka communauté internationale san diɲɛ duba kelen de san jamanaw bɛɛ kɛlɛ Qatar tɛ sɔn ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a b'a dɔn k'a fɔ an ni diɲɛ maa tɔw bɛ ɲɔgɔn na o b'u fana lasiran donc anw de ka baara kan ka kɛ an ni diɲɛ maa bɛɛ ka diya walasa an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ Qatar ninnu n'u ɲɔgɔnnaw fana fɛ. hakilila jiginna nin baaraɲɔgɔnya in kɔni kun cɛra ni bolonɔbila sɛbɛn ye ni o bɛ tali kɛ u ka sɔrɔ labaarali kan Qatar ale ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Qatar gouvernement maaw kɔni a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don Mali jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasabiko ta fan fɛ togoya min na baarabolo minnu sigira sen kan olu bɛ se ka yiriwa. hali bi an bɛ to Doha Qatar ale jamana kɔnɔna na olu ka dɛmɛ mun nana se an ka ba Maliba ma ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga a ye a yira k'a fɔ ko wari mun sɔrɔla ko o de bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 10 ale ni 4 na ni wari mun sɔrɔlen filɛ nin yaasa nin bɛ se ka kɛ nimisi wasa ye kun ye wa an ka jamana kɔnɔna na kunnafonidilaw olu y'u hakilina di o la Kanja Traoré ale ni Cheick Kulibali olu ka kuma galamani na. An ka premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ye taama min kɛ ni ka taa Katarikaw fɛ yen an bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni ye hɛrɛ ye malidenw ma journalistw ka ɲɛfɔli la. An ka jamana premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye semaine tɛmɛnen a taara Qatar forum dɔw bɛ a bɛ fɔ min ma ko Doha forum a taara participer o la donc o voyage kɔnɔna na a ye Qatar faama caman rencontré ministrew b'a la ani fond qatarien mɔgɔw b'a la a ye olu rencontré o sen fɛ a ye financement dɔ sɔrɔ la fɛn min ye $24 millions ani kɔ donc o bɛ bɛn an ka près de 15 milliards 15 ɲɔgɔn na donc a y'o sɔrɔ o financement in kɛra kalanko taasira fɛ donc o bɔlen a la premier ministre ni Qatar jamana ɲɛmɔgɔw kumana domaine caman kan min ye malien jeune minnu bɛ bɔ ka taa baara kɛ Qatar donc pour que ka kow nɔgɔya u bolo cogo min na a jeunes bɛ taa a bɛ bɔ san 18 ka taa san 35 la o jeunes u bɛ se ka taa baara kɛ nɔgɔya la Qatar cogo min na ka sɔrɔ u ma
gɛlɛya sɔrɔ o kumana o ko kan ni fɛn o fɛn kɛra ni minnu fɔra ne y'a jateminɛ an bɛ se ka fɔ ko voyage in vraiment fɛn nɔgɔya caman sɔrɔla a la an bɛ se ka fɔ ko a nana ni fɛn ɲuman caman ye an ka jamana ma bon an bɛ CEDEAO sanction kɔnɔ c'est vrai Qatar y'a ɲɛɲini k'anw dɛmɛ donc hali n'u ka dɛmɛ bɛ yen bon CEDEAO ka sanction bɛ yen a tɛ yen Qatar kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛ Mali dɛmɛ hali o bɛɛ la an mago bɛ jamana wɛrɛ tɔw la parce que comme premier ministre yɛrɛ y'a fɔ Qatar cogoya min na Mali mago bɛ CEDEAO la Mali mago bɛ Qatar la Mali mago bɛ jamana wɛrɛ la an mago bɛ ka an ka partenaire caman sɔrɔ Mali mago b'o de la pour que min ye sécurité ta fɛn ye an ka se ka dɔ nɔbɔ kɛlɛ la ani min ye économie ta fanfɛ ye an ka se ka wari fana sɔrɔ financement sɔrɔ ka bɔ jamana caman yɔrɔ ni voyage in ko ɲɛnamaba de don Mali ma surtout Mali bɛ problème mun na nin wagati in na an n'a kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye CEDEAO ye n'o ye UEMOA ye n'o ye communauté internationale fanba fana ye gɛlɛya mun b'anw ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a ye k'a fɔ ko Mali bɛ k'i bolo bɔ mɔgɔ wɛrɛw nɔfɛ jamana wɛrɛw nɔfɛ partenariat la ne kɔni bolo a mana kɛ cogo o cogo a kɔni ka fisa Mali ma ka tɛmɛ kɔrɔlen kan surtout an y'a ye k'a fɔ ko promesse camanw taara a ka nin tagali la an y'a ye k'a fɔ ko Qatar bɛ se ka anw dɛmɛ ko caman na même si u tɛ se k'an dɛmɛ an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ mais an ye k'a fɔ u bɛ se k'an dɛmɛ ka ko caman nɔgɔya n bɛ se k'a fɔ ko o sansi kan ko ɲɛnama don quoi et puis a voyage in diyara Mali la ɲangini minnu kɔni don comme an ka autorité y'a fɔ cogoya min na ɲangini minnu don ɲangini ɲuman tɛ parce que déjà u y'a fɔ k'a tɛ sɛbɛnw kɔnɔna na an ka organisation ninnu bɛɛ la sariya minnu bɛ a ko ninnu latigɛ an ye k'a fɔ ko ɲangini ninnu si t'a kɔnɔna na politique ɲanginiw de don Qatar bɛ se ka kɛ an bolo jamana a bɛ se ka kɛ an bolo soutien belebeleba ye ka ko ninnu nɔgɔya kosɛbɛ parce que Qatar ye jamana belebeleba de ye n y'a fɔ hali ni Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Qatar jɔda ka bon diɲɛ yɛrɛ ko caman kɔnɔna na parce que déjà jamana mun don bɛɛ b'a dɔn jamana don nafolo b'a bolo puis encore jamana mun don a jɔyɔrɔ ka bon arabu jamana ninnu yɛrɛ kan kosɛbɛ jɔyɔrɔ place belebeleba b'a la a lamɛnnen don a bonyanen don sur la scène internationale mais an y'a ye k'a fɔ o la n'ale sɔnna kɔnɔna jɛlenya la ka i fanga fara an ta kan parce que a bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ ka non seulement ka gɛlɛya minnu b'an kan k'olu wuli mais walasa ka an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na fana a bɛ se ka kɛ tagama siraw ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ ka se ka ji k'i ka dimi na k'i ka kow nɔgɔya anw fan fɛ ale n'olu fan fɛ walasa ka se ka kow nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ. Journalistw ka ɲɛfɔli la olu kɔni y'a jira k'a fɔ Qatar ɲɛmɔgɔw olu kɔni y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka a kɛ tɔgɔ bɛɛ la yaasa u ni farafinna tilebiyanfa jamana mɔgɔw olu kɔni bɛ se ka bɛn tɔgɔ min na. O kibaruya duman in o de bɛ taa ni an ye an ka marabolo ale kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi lakɔliden musoman jolen 20 minnu kɔni bɛ Kayi kapu duguma kalanso fɔlɔ ani filanan kɔni na olu kɔni ye lajalifɛnw kɔni sɔrɔ sibiri tɛmɛlen marsi kalo tile 26 san 2022 ka da u ka kalan kɔni kɛko ɲuman kan nin barakofɔlen kɔni sigila sen kan ka sanga ni musow kɔni tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni la ɲɛnamayali kɔni de ye Kayi kapu musolakaw fɛ wa u ye lakɔliden minɛnw di ni lakɔliden musoman jolen 20 ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ to Kayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana Bafulabekaw fɛ yen nɔ motoden 14 o kɔni de dira Kayi kɛnɛyaso Filascom maaw kɔni ma juma tɛmɛlen marsi kalo tile 25 san 2022 nin dɛmɛ in kɔni kɛra baarabolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kɛnɛyasow kɔni cɛbɔli kɔni kan ni u senkɔrɔma donna kasabiku la coopération espagnole maaw fɛ dɛmɛ in kɛbaga y'a yira k'a fɔ ko nin moto kofɔlen kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye Bafulabe kɛnɛyaso maaw kɔni ma ka se ka u ka baaraw kɛ nɔgɔya la walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Sikaso kɛrɛnkɛrɛnniyana Kucalakaw fɛ yen nɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ ji kɔni la ɲɛnamayali kɔni baaraw ma o de kadara kɔnɔna na Gucinakaw kɔni fana ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni la ɲɛnamaya dɔgɔkun laban tɛmɛlen in na Kucalakaw fɛ yen nɔ yaasa ka ɲɛfɔli ni walawalali caman kɛ maaw ye ji yɛrɛ nafa kan wa nin kɛnɛ in fana kɛra sababu ɲuman ye Gucina sigibagaw fana ma ka weleweleda kɛ u dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen
k'u ka se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na u bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ u ka sigida in kɔnɔna na. Hakilila jiginna ni don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigila sen kan Gucina dugu kɔnɔna na baɲumankɛtɔn ONG World Vision maaw de fɛ ani Gucina dugu mairie maaw kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. Kanja Traoré an bɛ to marabolo ale kubaruyaw olu kunnafoniw kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ Grand Tour du Mandinga ale ta ko 10 olu baaraw olu kɛra Kela Kangaba ale kɔni sɛrɛgili kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni marsikalo tile 20 ale ni 5 kana bila a tile 20 ale ni 7 la san 2022 baarabolo mun yɛrɛ kɔni filɛ ni a labɛnna Club des Amis Burama Sumano ni ale kɔni ye an ka seko ale ni a dɔn an ka dɔnko fo ka taa se an ka lalako ko ale kɔni dɔnge dungɛ dɔ ye ale ye ko ɲinanta busen kun bɛ mun kan o bɛ tali kɛ bɛn ale ni keriya la an ka jamana kɔnɔna na an ka ministre caman olu kun bɛ kɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ an ka diinɛ ko ministre la ale ni ladala ko fo ka taa se seko ale ni dɔnko ministre ma ka fara olu ka ma caman u kun bɛ yen Amisatu Jabarani tɔgɔ la Umaru Koyita ale ka sɔrɔlen don. Ni lajɛrɛ in min kɔni sigira sen kan Burama Sumano ale ni a ka kalandenw fɛ walasa k'an ka seko ani dɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeliya ka se k'o sankɔrɔta o bɛ a tako 10 na san 2022 la nin tako 10 in senfɛ min kɔni kumakun ye bɛn ani ko to ɲɔgɔn ta la o ye o kɔni laɲini kun ye min ye o ye ka an ka maakɔrɔw olu ye laada min ani danbe min to an bolo ka se ka olu don ba la walasa sifilaka minnu bɛ yen olu bɛ se k'o tɔnɔ sɔrɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔna na gouvernement de la transition ministre 2 tun bɛ kɛnɛ kan min ye an ka laadaw ani an ka diinɛ ministre ye n'o ye monsieur Muhamadu Kɔnɛ ye ani ministre min bɛ yen n'ale kɔni jɔlen don an ka seko ani dɔnko ale koɲɛw ma n'o ye Andogoli Gindo ye olu 2 kɔni taara ka taa président de la transition chef de l'état le colonel Assimi Goïta ani gouvernement mɔgɔw bɛɛ ka ci lase an'u ka foliw lase Burama Sumano an'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni kɛla jelikuntigi min ye Jɛtɛlɛmandi Jabate ye ani mɔgɔba caman k'u sigilen to kɛnɛ kan. A ka baara in bɛ mun de nɔfɛ Mali seko ni dɔnko Mali laadaw u kana tunu a ka baara b'o de kan a y'a yira fana k'a fɔ a bɛ ka baara in kɛ fu an y'a ye fana parce que an wulila ka taa a ka ekɔliso la a ka kalanso la ka taa lajɛ a bɛ baara in kɛ condition min na an yɛrɛ ɲɛ y'a ye bamananw ka kuma don ye ko ye fɔ ko ban an taara an y'a ye an y'a dɔn ne hakilila Burama Sumano bɛ nin baara min na ani hakilila dɛmɛba de don k'a lase transition ma k'a lase jamana ma k'a lase jamanadenw ma n'a ma ko an sera yan Kela mɔgɔbaw bonya bɛ Manden bonyamasigi bɛ Manden a dugutigi jelikuntigi a maire ani a notable bɛɛ ani an ba min bɛ yen n'a sɔnna k'a ka so di san 10 kɔnɔna na Burama Sumano ma ka se ka jeliya baara waleya an b'a fɔ k'a barika la. O hukumu de kɔnɔna na Burama Sumano ale min ye kalan ani kalanbulon o kalan yɔrɔ sigi sen kan ale bɛ nin taama in kun f'an ye. Ministre aw ni ce nin kalanbulon ye kalanbulon min bɛ ka kalan kɛ 2010 ni bi cɛ an y'a kɛ aw de ye bari tɔgɔ tɛ bɔrɔ la tɔgɔ b'a kɔnɔ fɛn de la bɛɛ mɔgɔlama mi wolo nka i ti kɛ adamaden f'i ka dilan i tɛ dilan ni dɔw yɛrɛ fo ladamu tɛ fosi ye fo ka jogo dɔ la min bɛ damu don i fɛ ko la o tigi ye jatigi ye o dilanbaga ye ɲamakala ye ne ye kalanbulon dɛrɛ ni o hami ye. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana kɔni ale bɛ lahalaya min na nin wagati in na min ye donbolo ye o kɔni dira minisiri kofɔlen 2 ninnu ma Kela jelikuntigi fɛ n'o ye Jɛtɛlɛmandi Jabate ye walasa k'a lase président de la transition ma
le colonel Assimi Goïta a ka se ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye walasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na. N'an bɔra Kela, Fatumata Jallow ale bɛ taa ni an ye an ka jamana ale ko kan kibaruyaw la. An ka bi ko kan kibaruyaw la an bɛ an kunda Guinée Conakry ale jamana kɔnɔna na. Kalo fila u ka baaraw kuncɛlen kɔfɛ Guinée cɛmancɛ fanga maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ tarata don marisi kalo tile 29 ɲɔgɔn ye min kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko u bɛna sariya kura dɔw sigi sen kan. U ka sariya kura ninnu na a dɔw bɛ ka ɲɛsin u ka kiiri bulonba maaw ma. Ko ni ye a ta k'a lajɛ ko nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye cɛmancɛ fanga wasabulon maaw ka baara fɔlɔ olu bololaliw ye. O min ni o kuma cayalen don ni jamanakɔnɔdenw bɛ ka ɲininkaliw kɔni kɛ ko ni baara ninnu tagabolo man ɲi. Chad sigikafɔba baaraw kɔni bɛ ka kuncɛ Qatar ale jamana kɔnɔna na. Ni sigikafɔ in kɔnɔna na Chad cɛmancɛ fanga gouvernement maa 200 fo ka taa se jɛkulu 52 ma ni o bɛ tali kɛ politikimaw ale ni fintigilakaw la. Ni sigikafɔ in kɔni kɛra yanni u ka sigikafɔba cɛ min bɛna kɛ Jamena ale dugu kɔnɔna na mɛ kalo tile 10 nata. Ka kɛɲɛ ni nin sigikafɔ in ye Chad gouvernement maaw kɔni ye u ka sɛbɛn di sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ u ka projetw kan cɛmancɛ fanga baaraw la. Qatar ale bɛn sabatilikɛla maaw ma. Ko ni a ta ka lajɛ ka kɛɲɛ ni nin sɛbɛn ninnu kɔni dili ye nin kulu maa 2 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ ka u ka jaabiw kɔni makɔnɔ. Jamanakuntigi kalafili baaraw kɔni ɲagalen bɛ Kenya ale jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi. Ko u ka yɛrɛ kofɔli baaraw kɔni bɛna daminɛ mɛ kalo tile 29 wagati. Nga dɔgɔkun damadɔ yanni o cɛ kɔni bɛ ka u ka yɛrɛ kofɔli baaraw sigi sen kan Kenya ale jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔn Kenya ale dugu kɔnɔna na o yɔrɔ min ni o ye Uhuru Kenyatta ale ka yɔrɔ ye yɔrɔ min ni kala bɛ fili ale ye kosɛbɛ. U kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan togoya min na Raila Odinga ale kɔni bɛna se ka William Ruto ci yen jɛgu kɔnɔna na togoya min na. Ka d'a kan ko ni ye a ta ka lajɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maa min bɛ sigi jamanakuntigiya la u ka kalafili fanba bɛ bɔ o yɔrɔ in de la. An bɛ a kuncɛ ni RDC ale jamana ye. Tarata don marisi kalo tile 29 MONUSCO maaw ka pankuru kɔni binna min ni o kɛra sababu ye ka casque bleu maa 8 olu bɔnɛ u ni na RDC ale jamana kɔnɔna na. Ko ni ye a ta k'a lajɛ nin pankuru binna yɔrɔ la wa yɔrɔ min a bɛ tile damadɔ bɔ bi kɛlɛw bɛ o yɔrɔ la Congo fintigilakaw ni Bamancikulu M23 kulu maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛɲɛ ni nin waleya ye Bamancikulu M23 maaw ye a yira k'a fɔ ko nin ye Congo fintigilakaw ka baara ye wa Congo RDC fintigilakaw fana ye a yira k'a fɔ ko nin ye Bamancikulu M23 kulu maaw de ka baara ye. Umar Koita ale ni Kajatu Bagayogo u bɛ a yira n'a k'a fɔ ko mun bɛ tali kɛ sigida 3nan ale sifinnakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kalilu Jara ni ale ye délégué communal ye ale kɔni ni a ka bolodi ɲɔgɔnma kulu maaw ko olu kɔni ma to kɔ Mali ale ni Tunisie olu kɔni ka dolantan olu bolila ka kɛɲɛ ni Qatar Coupe du Monde 2022 ale hukumu kɔnɔna na o éliminatoire ko de hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na CRB terrain kan ni o bɛ Bamakɔ kura poliba na ko u ye jabaranin wasolon ta ni ka ni dolantan in ka bɔ o la. Aji dolantan kɔsegin hukumu kɔnɔ sa Mali kɔni ye taama kɛ ka taa Tinisikaw fɛ cogo min na u ni Tunisie dolantan jɔgulu kɔ bɛ da ɲɔgɔn na. Walasa ka dolantan filɛli nɔgɔya jamanadenw bolo sa Kalilu Jara délégué ale n'a ka dɛmɛbaatɔ mɔgɔ ye hakilina ta ka écrasement sigi Bamakɔ kura CRB terrain na cogo min na dolantan filɛli bɛ se ka nɔgɔya. Dolantan filɛli yɔrɔ kɛnɛ ka sa an y'a ye k'a fɔ ko sanga 45 fɔlɔ dolantan kanubagaw kun concentré no. Kun dalen no a la k'a fɔ fɛnɛ ko Samata Seko bɛ se k'u ka celu kelen ji bɔ. U hakili bɛna sigi o danaya kɔnɔ ka d'a ka ta ko fɔlɔ baaraw la sa Samata Seko bɛ dolantan cɛɲuman yira. O la sɛgɛn lafiya bɔlen an gɛrɛla supporter dɔw ra k'u hakilina ta ta. Voilà, espoir B. Deuxième mi-temps là, entraîneur ka changement ɲɛna. Mohamed Kamara ka joli ɲɛna. Très bien. Mais attaque de b'an cɛ dɔɔni quoi, bidon de b'an cɛ dɔɔni. O dɔrɔn de don sinon foyi. Bon, vraiment match in tagabolo kɔni ka ɲi. Depuis ni Kamara yɛrɛ la sisan match yɛlɛmana mais n b'a dɔn k'a fɔ deuxième mi-temps a mana kɛ cogo cogo Mali bɛ bi don. J'espère quoi n'Ala sɔnna. Ɲɛ ballon tagabolo la ka ɲi mɛnɛ. Baaraw tɛmɛnen kɔ tako filanan baaraw bɛna daminɛ Samata Seko bɛna bagabagaliw kɛ nka celu tɛna sɔrɔ ka don. Dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 bi la fu ani fu. O bɛ kɛ sababu ye ka Mali senbɔ tolon na. Baaraw yɛrɛ kuncɛlen an sera supporterw ma k'u hakilina ta ta. Don dɔ bɛ se ka yɛlɛ don dɔ dusu bɛ kasi mais c'est la leçon à tirer fo an ka taa sigi hakilimaya la ka miiri mun de ɲɛna mun ma ɲɛ an bɛ se ka mun kɛ hali bi diɲɛ dan tɛ bi o don ɲuman bɛ nalen o maliyɛnya y'o de k'a dɔn bi n talonna mais sini n bɛ se ka mun de kɛ walasa ka se ka pan ka na talon tuguni donc bɛɛ k'i hakili jagabɔ bɛɛ hakilina fara ɲɔgɔn kan bonya kɔnɔ karama kɔnɔ k'a lajɛ équipe mago bɛ mun na réellement n y'o de fɔ sisan sa joueur b'an bolo mais équipe t'an bolo o bɛ kɛ o san dɔ la Brésil y'o kɛ joueur bɛ yen mais ballon tanna tɛ yen
Niger de fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ équipe ye mais en aucun moment on a senti que an m'a senti tuma si k'a fɔ défensive olu ni collaboration bɛ olu ni milieu cɛ collaboration b'u ni attaque cɛ a kɔni taara a bɛ segin dɔ bɛ yɛrɛ bila ka bɛ dɔ bɛ wuli an fɛ fo ka taa ban u y'an lasunɔgɔ bon an kɔni franchement dusukasi dɔ de an bɛ kɔn ka da bi walayi. mais mun kɔni fɔ dɔrɔn o ye an ka fédération k'u jɔ responsabilité n'u sɔrɔ responsabilité de ka bɔ yen parce que minnu bɛ yen nɔ bi bi in na équipe in ka girin entraîneur ma vraiment an ka tiɲɛ fɔ tɔgɔ ye vraiment ka entraîneur wɛrɛ ɲini mun bɛ se ka denmisɛnnin ninnu ta bon filanan fɛnɛ mun ye to denmisɛnnin ninnu ma si équipe nationale ma si dɛ vraiment an ka joueurs ma si il faut que joueurs dɔw bɛ yen k'olu ɲini ka fara effectif kan pour que au moins an bɛ se ka taa coupe d'Afrique ni coupe du monde ni fɛnw na quoi surtout an b'an dɛmɛbagaw fɛnɛ fɔ n'o ye Fatumata Batulu Ɲani an bɛ ko présidente a n'a balimamuso Bintu Ɲangi u y'an dɛmɛ kojugu. U ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina kɔni ye hakilina ɲuman ye ka d'a kan a bɛ bɛn ni kelenya sinsin sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ. N nisɔndiyara vraiment a jamalafilɛli yɛrɛ a bɛ courage di mɔgɔ ma et puis fɛnɛ vraiment nin bɛ social min yira fɛnɛ et puis nin b'a yira an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo vraiment an nisɔndiyalen min kosɛbɛ vraiment nin basigi d'an yɛrɛ ma nin b'a to hali ko min b'an ka jamana kɔnɔ nin b'an hakili ɲinɛ ko caman kɔ vraiment merci bien. Merci vraiment. Alors, en nisɔndiyalen de bɛ yan délégué ka wele la an nana laminɛ o b'a yira ko Bamako Kura jeunesse wulilen don ka jɔ fɛn fɛn bɛ jamana ɲɛtaga ye jamana ko ye Ala de b'a dɔn bi maliyɛndenw bɛɛ jigi dalen bɛ Mali ka qualification kan ka taa coupe du monde la donc bɛɛ bɛ yan maliyɛnden bɛɛ nana Bamako Kura jeune bɛɛ bɛ yan ka n'a yira k'an bɛ maliyɛnw nɔfɛ k'an bɛ aigle soutenu u ka ballon ta u bɛ se mun na u k'o kɛ. Olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ an sera Kalilu Jara délégué ma n'ale yɛrɛ ni hakilina ɲuman ye sɔrɔ a fana ye ɲɛfɔli k'an ye. Ani ni compétition bɛ Coupe d'Afrique bɛ Mali ka matchw bɛ yen an bɛ baara dɔw ɲini minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka sponsoriser ka Mali ka matchw bɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka n'a lajɛ an bɛ kuru kɔnɔ n'an sera mɔgɔ minnu b'a fɔ c'est une bonne initiative wala mɔgɔw fɛnɛ bɛna ka fara kan k'an dɛmɛ pour que an ka se ka égaliser in bɔ ka Mali ka match bɔ wa. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Samata Seko senbɔtolo na ni barrage kofɔlen kɛnɛ kan an ka jamana sentɛnɛ ye phase finale kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Coupe du Monde Qatar 2022 kan n'i ye maaw bɔcogo ye ka taa so an b'a ye k'a fɔ k'a jigilatigɛ bonyana kosɛbɛ. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyajiw olu de bɛ dɔn sigi an ka bi su in na kibaruyaw la aw ni ce anw sɔgɔlen na anw na.